la balimakɛ don Amadou BAMIA an nana bi tuguni kana bɔ ka video kɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn ladi I b'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na. Donc n y'o de fɔ an bɛna to ka bɔ ka tariku de kɛ tariku ninnu kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bilasira ladilikanw bɛ a kɔnɔ an bɛ se ka an yɛrɛ nafa ni ladilikan mun ye cogo min na. Donc a tɛ I n'a fɔ an bɛ fɛn bɛɛ dɔn n y'o de fɔ adamaden I bɛ dɔɔnin de dɔn an de y'a kanu dɔrɔn wagati ni wagati ka bɔ an bɛ dɔɔnin min dɔn ka se ka bɔ an ka ɲɔgɔn bilasira ni o ye parce que fɛn dɔ bɛ yen e b'a dɔn n'i ye a partager ni mɔgɔw ye a bɛ se ka dɔ nafa dɔ bɛ lahalaya dɔ la a degunnen don n'a ye ka ladilikanw mɛn ladilikan in bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ka situation améliorer donc an b'a kɛ n'o hakilina de ye. Donc an b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura ye an ka chaîne kan u k'u abonner u ka video liker u ka cloche de notification fana activer o kun ye walasa n'an ye video bila dɔrɔn a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na. A ka video partager fana n'a y'a partager o b'a to mɔgɔ caman bɛ a sɔrɔ a b'a to fana mɔgɔ dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye k'a sɔrɔ e ka partager sababu la donc n'o kɛra I bɛna ye k'a fɔ a b'a tigilamɔgɔ nafa. Donc a bɛ se ka commentaire fana bila bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ. Donc an bɛna tariku bɔ bi tariku min n'an bɛna kuma masakɛ kan masakɛ min ni Ala ma den nɔgɔya a ye nka masakɛ in a si kɔrɔbayara a miirila k'a fɔ ale si kɔrɔbayara wagati dɔ bɛ ka se donc hali n'a yɛrɛ ma den sɔrɔ a ka kan a ka mɔgɔ ɲini mɔgɔ min n'u bɛ se ka ale nɔrɔ bila n'a tɛ yen don min na. Donc a y'a ɲini k'a fɔ hali n'ale yɛrɛ ma den sɔrɔ jamanadenw bɛ yen u bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ olu cɛ ma min bɛ se k'a nɔrɔ bila cogo min na. Donc o kɛlen a ye wele de bila a ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ka don dɔ boloda o don in bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a fɛ yen ni bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a fɛ yen donc a bɛna mɔgɔ sugandi u cɛla mɔgɔ min n'u bɛ se ka ale nɔrɔ bila nka ale yɛrɛ ka sugandili kɔnɔ a y'a miiri a kɔnɔ a m'o fɔ jamanadenw ye dɛ a bɛna mɔgɔ de ɲini mɔgɔ min ni laadiriya bɛ a la ni hinɛ bɛ a la n'a bɛ miiri a mɔgɔ ɲɔgɔn na a bɛ hinɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ min n'a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fana donc a y'o de miiri a kɔnɔ k'a fɔ a bɛ n'o tigilamɔgɔ de ɲini mɔgɔw cɛla jamanadenw cɛla o bɛ se k'ale nɔrɔ bila cogo min na. Donc o kɛlen a ka fɛɛrɛ kɛra jumɛn ye a y'i yɛrɛ kɛ giribu de ye masakɛ yɛrɛ de y'i yɛrɛ kɛ giribu ye sisan ka finikolonw don sabarakolonw b'a sen na ka giribu palan ta a bɛ yaala a bɛ don du ni du a bɛ delili kɛ pour que ka se k'a dɔn min jogo ye min ye. Donc a ka delili in kɔnɔ sisan a nana faamu k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ hinɛ dɔɔnin dɔw bɛ yen olu b'a gɛn dɔw bɛ yen u b'a lagosi dɔw b'a lamaloya yɛrɛ mɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ nka a ka yaala kɔnɔ fana a nana se cɛ dɔ de ma cɛ in tun bɛ hinɛ kosɛbɛ nka seba tun tɛ cɛ in ye. Donc o kɛlen a sera cɛ in ma a ye cɛ in deli k'a fɔ ko kɔngɔ bɛ ale la cɛ ka hinɛ a la a ka dumuni di a ma pour que a k'a yɛrɛ lahinɛ cogo min na cɛ in balo bɛrɛ tun tɛ a bolo nka dɔɔnin min tun bɛ a bolo cɛ y'o ta a y'o di gerebukɛ ma gerebukɛ ye dumuni kɛ fo k'a fa dumuni kɛlen fo k'a fa a nana sigira ni cɛ ye ɲɔgɔn baro dɔɔnin donc baro kɔnɔ a nana ɲini cɛ fɛ tuguni k'a fɔ ale kɔni ye dumuni kɛ sisan a fara nka a y'a fɔ cɛ ye ko cɛ yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ ale ye cogo la fini ɲuman tɛ ale bolo fini tɛ ale bolo ni cɛ tun bɛ se ka ɲɛ a ma ka fini dɔ di a ma k'a bɛ diya a ye kosɛbɛ cɛ nan'i sigi k'i miiri a y'a sɔrɔ fini kelen wɛrɛ bɛ cɛ bolo nka o maralen don o fana bɛ mara de ni koba ni kobaw bɛ yen o bɛ bɔ o bɛ don n'i y'a jateminɛ an ka fɔlɔ taabolow la o tun bɛ du caman kɔnɔ fini kelen de bɛ kɛ u bolo fini kɛrɛnkɛrɛnnen don fini min n'a bɛ mara yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na a tɛ don wagati bɛɛ nka ni koba ni kobaw bɛ yen u bɛ fini in bɔ u b'a don donc o fini maralen tun bɛ a bolo nka a nana miiri cɛ ka delilikan na cɛ hinɛ y'a minɛ gerebukɛ hinɛ y'a minɛ a donna a ka so kɔnɔ a ye fini maralen ta
ka na di cɛ ma ka d'a kan a y'a faamu ale y'a bila a kunna k'a fɔ n'i y'a ye nin y'ale deli i bɛ taa sɔrɔ ye cogo la ale ka fisa ni nin ye de a ye fini in ta a m'a yɛrɛ lajɛ nka a hinɛna cɛ la a ye fini in ta k'a di gerebukɛ ma gerebukɛ taara ni fini ye u nana to o cogo la fo don min ni masakɛ y'a bolo da ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a fɛ yen walasa a bɛ se ka mɔgɔ sugandi jamanadenw cɛla cogo min na mɔgɔ min n'o bɛna kɛ masakɛ ye ale ko mɔgɔw bɛɛ nan'u sigi mɔgɔw sigilen bɛɛ labɛnnen don i ka fini ɲumanw na dulokibaw donnen don fugulanbaw donnen don sabara ɲumanw b'u sen na bɛɛ nisɔndiyalen don ka d'a kan u ye cogo ka ɲi olu bolo olu bɛ masaya yɛrɛ sawura de la olu de bɛna sugandi o bɛ bɛɛ kelen kelen kunna ka fɔ ale de bɛna sugandi ka se ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'o bɛna kɛ masakɛ ye masakɛ yɛrɛ kɔfɛ u t'o la masakɛ wagati dɔ sera masakɛ bɔra a ka masaso kɔnɔ a bɛ yaala mɔgɔw cɛ la kelen kelen a bɛ mɔgɔw lajɛ kelen kelen a bɛ yaala yaala a bɛ mɔgɔw lajɛ kelen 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 a nana t'o la bɛɛ kɔni hakili tuloma dalen don paseke bɛɛ kɔngɔmanen don k'a fɔ ko ale de bɛna kɛ mɔgɔ sugandilen ka yira jama na k'a fɔ ale de bɛna kɛ masakɛ nɔrɔbila ye masakɛ tor'o la a bɛ yaala mɔgɔw cɛ la a bɛ yaala paseke a bɛ ka min ɲini a m'o ye halisa o b'a sɔrɔ cɛ min n'o hinɛna nin cogo la ale ka fini kun kɛrɛnkɛrɛnnen don masakɛ ka wele o bɛ kɛ don min na o ye donba de ye paseke a tɛ kɛ kuma bɛɛ a kun ka d'a ye ka fini don fini paseke o de ka ɲi ale kun bɛ labɛn o la a fana bɛna masakɛ ka wele lamɛn a wasalen a ye cogo ɲuman o min ma sɔrɔ paseke ale y'i ka fini ni gerebukɛ la a mɔsɔnnen tora a tora kɛrɛfɛ a ma gɛrɛ mɔgɔw la a mɔsɔnnen kelen tora masakɛ nana to a ka yaala yaala la a bɛ ka mɔgɔw lajɛ f'a nana cɛ sigilen ye fo kɔfɛ a kelen mɔsɔnnen sigilen don a nana to la ka tagama ka gɛrɛ cɛ la a y'a sɔrɔ cɛ kunbirilen don paseke cɛ maloyalen don a y'i bolo maga cɛ la cɛ y'i kunkolo kɔrɔta a y'a lajɛ a ye masakɛ lajɛ kosɛbɛ a kɛlen ka masakɛ lajɛ a dabali banna nka a ma kuma a y'a miiri a kɔnɔ k'a fɔ ko nin ye kabako ye dɛ ale ɲɛna mɔgɔ min ma k'o ye gerebu ye k'a ka fini di o ma ale ɲɛ b'a la o ni masakɛ in bɔlenba don ɲɛda bɔlenba don nka nin ye masakɛ de ye n'i ye nin donfini lajɛ cɛ dɔ in dun ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min ni finikolon bɛ a la wa gerebu don fana a nana to ten nka a kɔni ma fɛn fɔ a y'o miiri a kɔnɔ a bɛ ka masakɛ lajɛ dɔrɔn masakɛ nana a lajɛ a ko karisa ne ma nin faamu dɛ e bɛ ka ne lajɛ nka i tɛ ka fɛn fɔ o tuma mun bɛ yen cɛ ko fɔ masakɛ mɔgɔw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ a ko ne delila ka dumuni ni fini di gerebukɛ dɔ ma ɲɛ b'a la k'a fɔ e ni gerebukɛ in aw bɔlen don kosɛbɛ nka e tɛ ka d'a kan e ye masakɛ de ye dɔ in dun tun ye gerebu de ye a nana to o cogo la masakɛ ko k'i kan bɛ o gerebukɛ min ma dɛ i ɲɛna o gerebukɛ min ma ne yɛrɛ de don ne masakɛ de tun ye n yɛrɛ kɛ gerebu ye ka d'a kan n mago tun bɛ mɔgɔ min na mɔgɔ sugu min na ladiriya bɛ mɔgɔ min na hinɛ bɛ mɔgɔ min na o tigilamɔgɔ ne tun tɛ se k'o sɔrɔ ne tun tɛ se ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ ko a tigilamɔgɔ bɛ hinɛ ni ne tun b'an yɛrɛ bila o sawura la paseke ni n ye n yɛrɛ kɛ masakɛ ye ka taa maa o maa fɛ yen u bɛ kuma dumanw de fɔ n ye u bɛ ko ɲumanw de kɛ n ye ka da n ka masakɛya kan nka ne kɛlen k'an yɛrɛ kɛ gerebu ye ka se e ma e ɲɛna ne ma n tɛmɛna du caman na n tɛmɛna da caman na n tɛmɛna mɔgɔ caman na nka e de kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min ne ni n ka gerebuya bɛɛ ka ɲɛ ma ka n mago to ka hinɛ n na ka n sɔn o y'a yira ne na k'a fɔ e ye ladiri de ye i ye hɔrɔn de ye e ni bonya ka kan masakɛ ye cɛ ta o la ka cɛ yira jamanadenw bɛɛ la k'a fɔ ale mago tun bɛ mɔgɔ min na jamanadenw cɛ la mago tun bɛ jogo minnu na jamanadenw cɛ la
pour que o tigilamɔgɔ bɛ se ka kɛ ale nɔrɔbila ye cogo min na ale y'o jogow de ye nin cɛ in na. Donc a bɛ nin cɛ in de sugandi jamanaden bɛɛ k'i ka danaya da a kan parce que jogo minnu bɛ nin cɛ in na n'o ye hinɛ ye, n'o ye makari ye, n'o ye ka miiri mɔgɔ ɲɔgɔn na, o ye jogow ye jogo min bɛ se k'a to u ka jamana bɛ jidi, a bɛ yiriwa, a bɛ bonya, a bɛ sankɔrɔta. Donc a ye cɛ sugandi o cogo la. Nin tariku nin kɔnɔ an bɛna faamu k'a fɔ cɛ ka jugubaya a ka hinɛ o de ye nin se a ma. Donc an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a tilennen don, mɔgɔ min ni laadiri don, mɔgɔ min n'a jan bɛ a ka valɛriw la hali n'a bɛ gɛlɛya kɔnɔ, parce que cɛ tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka a miirila a mɔgɔ ɲɔgɔn de la ka hinɛ o la ka degun to a yɛrɛ la. Donc an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ hinɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn na hali ni degun bɛ a kan. Nin tun ye tariku ye an y'a kanu bi ka bɔ ka a baro bɔ pour que an bɛ se k'an ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na ka se ka an yɛrɛ nafa ni a ye. A faamuko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen. Toujours n y'o de fɔ aw balimakɛ don Amadou BAMIA. A y'aw abonné an ka chaîne na, a ka vidéo like, a ka cloche de notification activé, ka a partage fana walasa mɔgɔ caman bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na. Donc nin tun ye aw tulo garijɛgɛ ye bi, an bɛ dugawu kɛ a faamuko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye. Ala ka wagati wɛrɛ jira an na.